Sani jama ka diya dɛ. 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 La ilaha illallah. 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 Ali Sandar Ali Nisu La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ali Nisu La ilaha illallah. Ali Sandar Ali Nura La ilaha illallah. Ali Ruka La ilaha Illallah. Ali kɔni ye silamɛya jigi bɛɛ fa la ilaha Illallah. Ali kɔni ye silamɛya jigi bɛɛ fa la ilaha Illallah. Ala Ali Sangare Ali n b'i fɛ la ilaha Illallah. Kule k'an bɛ funɛngɛ dini ma la ilaha Illallah. Ala Ali Sangare Ali i ni su la ilaha Illallah. Kɔnɛkaw bɛ ka dugutigi bi fɔ la ilaha Illallah. Kɔnɛkaw ka alimami bi fɔ la ilaha Illallah. Ali Sangare Ali ka bi fɔ la ilaha Illallah. Kɔɲɔtigi ye Sangare Ali ye la ilaha Illallah. Silamɛw tigi bi ka la ilaha Illallah. Hayidara kɔni o jigi ye la ilaha Illallah. Ali kɔni ye diinɛ jigi bɛɛ fa la ilaha Illallah. Ali Sangare Ali i ni su la ilaha Illallah. Ali Sangare Ali i ni wula la ilaha Illallah. Karamani jɛgɛ ni Aliyu fɔ la ilaha Illallah. Bawa ka nɔrɔ kɛnɛ kɔrɔ la ilaha Illallah. Batara kɔni ka nɔrɔ kɛnɛ kɔrɔ la ilaha Illallah. Bamurutigi Ali Sangare kɔrɔ la ilaha Illallah. Kuranatigi ye nka Aliyu ye la ilaha Illallah. Ali Sangare Ali i ni su la ilaha Illallah. Ali Sangare Ali i ni wula la ilaha Illallah. Aw ɲɛ tɛ ne ka ɲɛ tɛ nɔrɔ tigi la wa la ilaha Illallah. Bani wasara bani wasara la ilaha Illallah. Sirifidenw bɛ wasara Aliyu ye la ilaha Illallah. Sangare Ali i ni wula la ilaha illallah la kira N'Ala ka diɲɛ ye. Silamɛ, Ala k'an bɛɛ kelen ma sɔrɔ. An y'a cɛ yɔrɔ min na, an bɛna a daminɛ o yɔrɔ kelen de la. Mariko y'a fɔ cogo min na, ale yɛrɛ kuma bɛ basɛri karamɔgɔ yɛrɛ da ka don kuma na. O kumana, an bɛ foli min kɛ nabaaw de ye, min m'anw natɔ kɔni sɔrɔ, o kɔni a tatɔ sɔrɔ. Donc assalamu alaikum, foli de ye nin ye k'o fɔ. Dugu jeunesse ka folikan don ko Badara Ali Sajaja, anw y'a ɲini a fɛ, a bɛ ɲinan tɔ k'anw fɛ yan. Awɔ, ɲinan kɔni a b'o bɛɛ kɛ, a tɛ taa yɔrɔ si. Aw ka sabali. Awɔ, fo ka diinɛ fo ka sabati an ka dugu kɔnɔ yan. Aw ka Awɔ, sabali. An y'o ɲini Ala fɛ. Awɔ, ok. An bɛ kɛnɛ min na, kɛnɛ wasalen don. Badara Ali ka kɛnɛ an a wasalen don. Nɔrɔtigi ka kɛnɛ, kɛnɛ wasalen don. Damɛtigi ka kɛnɛ, kɛnɛ wasalen don. Ah Ala mura ma fɛn lamunɛ don ne nɔ dɛ. Ala wallahi, Badara Ali ba hawa de a barika. Wallahi nani diyara n ye ni seba ɲɛ i tɛ taa dɛ. Wallahi an kɔni bɛ na bi fo ka dugu jɛ dɛ. Mori jugu maloba. Sangare. Doma jugu maloba. Sangare. Suba maloba. Sangare. Ah suba ko yɛrɛ diyara ne nɔ kosɛbɛ. Sangare. Wallahi sangare. Den ɲuman woloba tiɲɛ yɛrɛ la a diyara n ye. I ba ya den ɲuman wolo. Haye dagaliye. Senina ye. Sigariyo faduga jabira. Ani jatigiw. Wallahi ko jatigi ɲuman sɔrɔ damu ye jatigi ɲuman sɔrɔ wala i bɛ dunan ɲuman ye. O sababu de y'a e fɛ jatigi ye hɔrɔn ye. Wallahi ko so dɔ jiri dɔ yɛrɛ dɔ ɲɔgɔn tɔ ni hɔrɔn yɛrɛ dɔ ɲamakala mara ko tigi kɔnɔ. Ali bisimila a wala kan. Mariko diɲɛ yɛrɛ sababu ye. Siga t'o la. Sababu ko i kana to di ma i kana ji d'a ma. Ne kana ɲinɛ a kɔ. Ali diɲɛ sababu ye. Faama da ye ka bɛn Ala ka n'a ye. Siga t'a la. E tun ma se yan fɔlɔ. Ayi. Mɛ sababu dɔ de y'i se. Walayi. Ali. Naam. Kalan ye nɛnkun garijɛgɛ ye. Nka kɛ ka baara kɛ. Ayi. O ye barika ye. Siga t'a la. O y'o k'i ba ye. Cɛ. Ali maa man kan dɛ. Ayi. Komi an bɛ kɛnɛ min kan. Kuma ye fɛn ye. Siga t'a la. A ma nɔgɔ. A ka nɔgɔ. N'an ko an bɛna kuma an bɛna mɔgɔw ka ɲɛnajɛ an b'a kuntaala janya. N'o tɛ Ali fɛn bɛ ne kɔnɔ ka f'i ye. A fɔ. Sira b'i bolo. Morikɛ fɛn bɛ ne kɔnɔ ka f'i ye. Mori danbetigi fɛn bɛ ne kɔnɔ ka fɔ e ye. K'a kɛra di. Morikɛ min bɛ yen n'a bɛ bolojugutigiw malo. Ka subaw malo. Ka fɛnw malo. Morikɛ fɛn bɛ ne kɔnɔ dɛ. A fɔ. Ne y'i ye surɔ de. An y'a baro kɛ wula in na. A barika. Siga t'a la. Morikɛ a barika de ka suru da la nka a ti fɔ gansan dɛ. Ayi. N'o tɛ barika saba ye. N'i y'a tonu maa ka so n'i wulila i b'a fɔ a barika. Ni maa fɛn n'i mɔ i b'a fɔ a barika. Ni maa feere kɛ i b'a fɔ a barika. Barika ye nin saba ye. Siga t'a la. Nin don. Badara barika tun bɛ karisa la nka bi barika t'a dɔn tiɲɛ tɛ. Siga foyi t'o la. O tiɲɛ. I ni danbe fa ye nka barika sɔrɔ i ba ye. Ala k'i mɛn kɔrɔ. Ami. Ala k'i jɔn kɛnɛ to. Ami. O kɔfɛ ko kuma man ɲi. An b'a tigɛ yan. Yali mɔgɔ n'u ka yeta dɔn. Ayiwa. Min ni kun y'i ka cɛ fin nɔ. Badara Ali a fɔ. A don mɔgɔ tulo fɛ ka taa dan ne. A kana kɛ an nana ye. A kana kɛ an nana ye. Fɛn min bɛ fɔ a b'a faamu. Parce que kɔrɔfɔ kun y'o di ye. Walayi. Ni boli bɔra maa ye n'a ma kumako bila. A b'a fili. Siga t'a la. Ale nana de ka silamɛya fɔ. A ka don an tulo wo. A nako fana kana jɛn ni mɔ dɛ. Siga t'a la. Nin m'a ne di. Ni kana fara. I k'a bila kɔrɔ ye. Kana bila bana ye. Inshallah. Ala k'u malo. Ami. Ala ka juguw malo. Ami. Juguba mana. Ami. Jugu tɛ maa. Ami. Salamu salim. Salim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ya, o taara a بسم mɛnna. الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Sallallahu alayhi wa sallam. ثم استعين ذكرك إلى ربي اشرح لي صدري. Naam. ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Alhamdulillah an b'Ala fo k'a barika da. O ka kan. K'a segin Ala fo k'a waleɲuman O dɔn. ka kan. Ala mun sɔnna k'an sigi nin kɛnɛ sanuman kan bi su in na. O la alhamdulillah an bɛ an ka dugutigi fo. O ka kan. K'an ka alimami fo. O ka kan. Ka dugulamɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo. Naam. Ne ka balimakɛ a n'a denkɛ a n'a mɔden a n'a ka kalanden fitinin. Naam. N'o ye Aliou Kulibali. Ani n balimakɛ mun jɔlen filɛ nin ye. Abubakar Tarawele. O jamu ka ɲi. O la an fila bɔra Kulikoro. Naam. Ka fara an karamɔgɔ kan. N'o de ye Badara Sajaja Ali Sangare. Walayi. Ka fara ale kan a n'a ka délégation ka na dugu in na yan nɔ bi su in na. Naam. Donc an y'a daminɛ kunun ka na se bi ma. Vraiment n'i y'an yɛrɛ nacogo ye yan nɔ. Naam. Kalanba de b'a kɔnɔ an yɛrɛ ye leçon ba de sɔrɔ nin tournée in kɔnɔna na. An ma dan foyi sɔrɔ min na walahi. An karamɔgɔ bɔra k'a fɔ. Naam. Faama da ye depuis Ala k'an dan. An n'an karamɔgɔ Badara. Naam. Réseau ko ninnu na mɔgɔ bɛ se ka ɲɔgɔn ye a bɛ ɲɔgɔn dɔn o siraw kan. Siga foyi t'a la. N'o tɛ an yɛrɛ ma deli ka ɲɔgɔn ye fɔlɔ. Nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye. Naam. O la ne balimakɛ de bɛ ɲɔgɔn dɔn telefɔni nasira ninnu kan. O la donc a y'a yira n na k'a fɔ a kan ka na tournée la Kulukoro dafɛla dɔw la. N'a y'a sɔrɔ an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka na kɛ ɲɔgɔn fɛ. Naam. O la an bɛ yen nɔ o de kama diinɛ baara. Nin yɔrɔ la an b'an adressé denmisɛnninw na kosɛbɛ k'a yir'u la k'a fɔ denmisɛnninya u b'an nɛgɛ k'an malasa k'a fɔ ko i k'i ka vie kɛ ko i denmisɛnnama n'i ma vie kɛ o kɔrɔ ko n'i ma sunguru tigɛ denmisɛnnama ko n'i kɛra cɛkɔrɔba ye dɔrɔn k'i b'i ka cɛkɔrɔba clochard. Subhanallah. Ala k'an kisi. Tiɲɛ yɛrɛ walahi. Tiɲɛ tɛ. O la an pɛrɛnnen don n'a kɔni fɔra ko diinɛ ala ta siga foyi t'a la an bɛ taa. Walayi. O la ko kɛra ko cunnen ye nka an cɛsirilen don. O kɔrɔ an labɛnnen don a kama wagati bɛɛ. Inshallah vraiment an b'i bɛɛ lajɛlen fo k'an karamɔgɔ fo danti foli min. N y'a f'i ɲɛna cogo min na an ye leçon caman sɔrɔ nin kɔnɔna na yɛrɛ. K'a daminɛ an ni karamɔgɔ ka ɲɔgɔn ye Kulukoro ka na se dugu in ma yan nɔ Galo. Gana. Ahan Gana. Donc an ye leçon caman sɔrɔ o kɔnɔ. Ka tila ka bɔ kunun na tuguni an selen yan ka na se bi su in na ma. Vraiment Ala de b'a ɲɛdɔn walayi. O la an kɔni an bɛ hakɛto caman ɲini an ta ye foli de ye. Siga t'a la. Ka bɔ kuma la nɔ wasalamu aleykum warahmatulahi. Wa aleykum salam warahmatulahi. Ko a y'a kanu yanni an ka wuli ka bɔ yan ko a bɛ ci in lase ci ye juru ye. Ne fa i bɛ ɲa ma k'i tɔgɔ ni jamu fɔ min fana y'i ci i b'o fɔ an ye i bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ n'i ka ci inshallah. Ko ale tɔgɔ Yaya Fanɛ ko Malo Tarawele de y'a ci. K'a ko ni waajuli kun kɛra ko ka bɔ ka foli kɛ Ali ye ko yan'an ka Ali fo fɔlɔ ko ka cɛ ani muso denmisɛn ni maakɔrɔ ko k'a bɛɛ fo k'a ni mɔgɔ minnu bɔra yɔrɔ wɛrɛ ka na ko k'olu dama foli kɛ ko an natɔ min ma sɔrɔ o taatɔ o kana sɔrɔ ko an nana waajuli min lamɛn nin ye wala k'a k'an ye baraji ye ala k'a k'an ye siniɲɛsigi ko o tɛmɛnen kɔ ko ka Ali fo ka Isa fo Isa a kɛra Ali fɛ ale kɛra ale yɛrɛ fana fɛ a kɛra dugu fana fɛ ni maa min ye diinɛ lasira wele ka n'i ka dugu la a ko ko tigi mago bɛ dugu ka ɲɛtaa la i mago bɛ dugu ka kisi la maa min fana nana o ɲɛfɔ an ye n'o ye Ali ye ko k'a fo dan tɛ foli min na ko ala k'a k'i ye si ye ala k'a k'i ye kɛnɛya ye k'a k'a ye baraji ye ala k'a k'a ye sara ye ko foli min b'a bolo ka fɔ ale ye ko o ye nin ye a sara t'a bolo ala de bɛ sara ala n'a a denkɛ ka jɛ kosɔn ko ala k'a kɛ baraji ye ko o ye Madu ka foli ye ala ka barika don silamɛya la ala ka barika don dugu la ala ka dugu in jidi ala ka dugu in jidi ko o ye Madu ka foli ye a ka to ba kan o sɔli labi fanɛ. A taara amina. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Ala k'an bɛn sahaba ma. Amin. An bɛ bɛlɛ karamɔgɔ na ka nabaga kelen kelen bɛɛ lajɛlen fo. Naam. Kuma jan t'an fɛ, foli dama de b'an fɛ. Siga t'a la, o tɛ dama ye. Ni nisɔndiya dafalen. Kɔni. An nisɔn ka di an fari fununen don n'an karamɔgɔkɛ bɛ yeli an fɛ bi. Naam. An b'a ɲini Ala fɛ hali bi kuma kelen don quoi. Naam. Nani a ka a dabɔra ko min kama yarabi Ala k'a kɛ ten. Amin. Ale nani Gana a dabɔra ko min kama a tigi fɛ an y'a ɲini Ala fɛ Ala k'a kɛ ten. Amin. Ala ka jigiw ma fa. Amin. Kɛnɛ ɲɔgɔn caman Ala ka yiran kɛnɛ na. Amin. Karamɔgɔ n'a ka taamadenw ɲuman bɔra so ko ɲuman segin so ka taa so sɔrɔ hɛrɛ la Ala k'o kɛ. Amin. Ala k'o k'a ka Ala ye kama. Amin. Kira n'a somɔgɔw kama. Amin. Sɔli ala Muhammad. Salim. Ala k'o Foli dama de bɛ kuma jan foyi tɛ bi. Inshallah. Sababu. Ala k'a kɛ bɔda ye an bɛɛ lajɛlen ye. An b'an karamɔgɔ fo ka waleɲuman dɔn. A sɔnna ka sabali ka nin min kɛ nin ye, an b'a fɔ kosɛbɛ. K'a fɔ a ka farikolo Alahu taala k'a kɛnɛya. Nin kuma ninnu a ma nɔgɔn nka mɔgɔ min bɛ se ka kari k'a fɔ nin fɔcogoya in na, o ye fɛnba ye. An b'a deli Alahu taala fɛ si ni kɛnɛya ani labanko ɲuman Ala k'o di an n'a ma ani an karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen ani mɔgɔ fɛn o fɛn bɛ yan nɔ yan. An b'o deli Alahu taala fɛ Ala k'o kɛ kira kama, Ala k'o kɛ bidon lahɔrɔma kama, sɔli ala rasul.